O la, a silamɛw, Naam. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. O ka kan. Ka Ala waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Ka sɔli Ala ka kiraba kan, n'o ye Muhamadu ye. Wasali. Sallallahu ta'ala wa sallama. Wasali. A n'a sodenni sanumaw, a n'a ka sahaba ɲumanw. Naam. Ani mɔgɔ minnu tugur'u la ni baara ɲuman kɛli, an bɛ sɔli u kan. Wasali. O ka kan. O kɔ, n'an bɔra yen, alhamdulillah. Naam. I n'a fɔ suru an kun y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na, n ko ni Ala sɔnna, ni Ala ye bi dugu ɲuman ɲɛ hɛrɛ la, Naam. N'o ye alamisa don, Tiɲɛ. Le 16 novembre Naam. 2017, Tiɲɛ. Nanzara kalo tile 16, a kalo 11 na, Naam. K'a 2017. Tiɲɛ. O yɛrɛ de don. Alhamdulillah, n ka bɛ sira ɲini ka bɔ Bamakɔ yan Naam. Ka taa voyage la San cercle kɔnɔna na. O ka kan. Ayiwa, Ɲaso commune kɔnɔna na, Naam. Dugula min ye Koro Gelemugu ye. Tiɲɛ. O don. An balimakɛ a n'an terikɛ, Naam. Ala ka diinɛ sira kan, n'o ye Isa Kulubali, Naam. Min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Guinée équatoriale ma, Tiɲɛ. A ka wele k'a y'an sɔrɔ. Walahi. Ɔ, an y'a ɲini Ala fɛ cogo min na, Naam. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo, dugu jɛra hɛrɛ la. Siga t'a la. Baasi foyi t'an na. Ayi. Nka tiɲɛ na, surɔ n kun ka kɛnɛ cogo min na, aa, ma wuli ten dɛ. Ayiwa. Mura dɔɔnin bɛ k'a la. Ala k'a nɔgɔya. Amin, o kun t'a la dɛ. Ayiwa. Ɔ, o min donna a la, Naam. N b'a ɲini Ala fɛ, yarabi, Ala ka lafiya d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amina rabi. Ala ka lafiya d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ami. Ɔ, n ko n'a ta bɛɛ, an bɛ wuli ka jaari sira minɛ o cogo kelen la, Siga t'a la. Ka taa Ala ka diinɛ bara ci. Walahi. Alhamdulilah, balimakɛ Ali Sangare, Naam. Ani a balimakɛ Umaru Fofana, ani a balimakɛ Abubakari Siribe, Naam. Ani an balimakɛ Yaya Sangare, Tiɲɛ. Ani an balimakɛ, ayiwa, n'o ye Kulubali Adama ye, ani an balimakɛ Salim Sangare. Tiɲɛ. Ni Ala sɔnna, Naam. Anw mɔgɔ wɔɔrɔ bɛna an fa ka kɛ kelen ye, Tiɲɛ. K'an sɛmɛ Ala la, Naam. K'an jigi da Ala kan, Tiɲɛ. Ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa Koro Gelemugu, Walahi. An ka tournée filanan, Naam. Ka taa Ala ka diinɛ bara ci. O ka kan. An sɛmɛnen kɔ Ala la, Walahi. An jigi dalen kɔ Ala kan, Tiɲɛ. An sɛmɛnen kɔ kira la, Naam. An jigi dalen kɔ an yɛrɛ kaburuw kan. Walahi. O jaadi don dɛ. O don. Yanni Koro Gelemugu ka jan dɛ. Aa, ka jan. Kilomɛtiri 100 yirika don. Walahi. 100 caman don dɛ. O don. Ɔ, n'an wulila sisan, jango tile kɔrɔtalen ye, Naam. A sira ka jan. Aa, ka jan. An bɛ dugawu ɲini silamɛw fɛ, O ka ka kan. dugawu kɛ silamɛw ye. O bɛ bɛn. Ne ni denmisɛnnin funankɛninw de don. Tiɲɛ. N yɛrɛ tɛ cɛkɔrɔba ye koyi. Ayi. Anw farala ɲɔgɔn kan k'an bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ. Walahi. Walahi, ni cɛw don, n'an ko sisan sisan, Naam. N k'an ka Bamakɔ ɲaami, an k'a fereke, Naam. jɛnɛya ni sonyani, ani namara ni cɛnni, Naam. ani mɔgɔ faga, walahi, a se n'a fanga bɛɛ nin denmisɛn ninnu. Walahi, siga t'a la. Ɔ, n k'olu de y'u yɛrɛ di Ala ma, Tiɲɛ. u yɛrɛ di kira ma, u Walahi. yɛrɛ di Ali ma, ko ka Ala ka diinɛ dɛmɛ. Tiɲɛ. Ni maa ka bɔ Ala bolo, Naam. Aw de ye belebelew ye. Siga t'a la. Yiriba sutura yirimisɛnnin ye dɛ. Walahi. Bonya minnu bɛ Ali kan, aw de don dɛ. Tiɲɛ. Aw minnu bɛ tugu a nɔfɛ ka baaraw bila a nɔfɛ, Walahi. Aw minnu y'a kanu, aw minnu tugura a la, aw minnu dara a la, aw minnu y'a dɛmɛ a seko la, Naam. Aw de y'a a bonya valeur tabaw ye. Tiɲɛ. Yarabi, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amina rabi. An balimakɛ, n'o ye Kulubali Isa, Guinée équatoriale, Naam. Ansaru disiba don, a y'an kanu Ala kama, Tiɲɛ. Ka tugu an na Ala kama, Naam. Walahi, ka d'an na Ala kama, k'an ka taa a faso Ala ka diinɛ baraji. Walahi. O ka kan. An ye turu fɔlɔ kɛ, an ye layidu di bamananw ma ye o, Tiɲɛ. N'o ye Kulubaliw kɔni. Siga t'a la. Ɔ, n ko n'an bɔra yan, an balolen, Naam. Ayiwa, o dabalijugukɛlaw, n k'an tigɛr'u bɛɛ la. Walahi. Bamanan bɛɛ ko tɛ dɛ. Dabalijugukɛlaw, n y'a walawala. Ɔ, n k'an tigɛr'u la. Tiɲɛ. Ala sɔnna, an bɔra yen hɛrɛ la. Naam. Tɔɔrɔ m'an sɔrɔ, Ayi. gɛlɛya m'an sɔrɔ, Ayi. jarabi fɛn o fɛn mana anw sɔrɔ, o bɛɛ ye Ala nɔ ye, Tiɲɛ. O bɛɛ ye Ala ka latigɛ ye, Tiɲɛ. O bɛɛ ye Ala ka jarabi ye. Tiɲɛ. An kura n'a ye dɛ. Walahi. Ɔ, ni Ala sɔnna, Ala y'an balo, Naam. An ye dugu caman k'o kɔfɛ. Tiɲɛ. Nka Ala sɔnna, bi sa, alamisa don, Naam. An bɛna sira minɛ ka tournée filanan daminɛ. O ka kan. Ɔ, ni Ala sɔnna, an ka jateminɛ n'an ka faamu fitinin na, n'an se cunna, ayiwa, Koro Gelemugu la bi, Naam. Su in na, Koro Gelemugukaw fɛ yen, an bɛ Ala ka diinɛ bara ci olu ka dugu kɔnɔ. O ka kan. Ɔ, ni Ala sɔnna, sini, Naam. O ye jumadon ye, ni Ala ma baasi kɛ an ka programme cogoya la, o y'an yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye dɛ. Tiɲɛ. Mais n'an yɛrɛ sera yen, ni ko bɛ cogo cogo min na, awa ko bɛ se ka yɛlɛma kun. An bɛ fɛ sini sa ani silamɛdenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la kabila kutuba. Aa, o tɛ kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ Umaru. Ayi, a n'a ti dɛsɛ. N bɛ Ala ka diinɛ baara tɛ n dɛ. N b'a d'u ma sɛmɛnen kɔ nka Ala la. Walahi. Ɔ, n'an bɔra yen sa, koro soba la, an bɛ fɛ ka su kelen si. O ka kan. Ɔ, n'an bɔra, an bɛna su kuncɛ Gelenbugu la. An bɛ sɔrɔ ka sira jɔ. Jihadi don. An ye denbaya kalifa Ala la, an y'an musow kalifa Ala la, an y'an denw kalifa Ala la, kalanden tɔ minnu bɛ yen, an y'u kalifa Ala la, an y'an sigiɲɔgɔn kalifa Ala la, an y'an ka denbaya kalifa Ala la, Ala min ka kalifa ti tiɲɛ. An bɛna wuli sa ka sirajan minɛ. An bɛ dugawu kɛ, yarabi Ala ka sira ɲuman ye. Ami. Yarabi Ala ka sira nɔgɔya an ye. Ami. Gɛlɛya o gɛlɛya mana kɛ sira in kan, tɔɔrɔ o tɔɔrɔ mana kɛ sira in kan, yarabi Ala k'a bɛɛ wuli. Ami. Ala k'a bɛɛ wuli. Ami. Ala k'a bɛɛ wuli. Ami. Ala kana gɛlɛya foyi d'an kan. Ami. Ala kana tɔɔrɔ foyi d'an kan. Ami. Nka Umaru. Naamu. Aa, hali ni Ala ye tɔɔrɔ d'an kan, an n'o ka kan. Walahi. Walahi, ni Ala ye tɔɔrɔ d'an kan, an kura n'a ye. Tiɲɛ. Sabu n bɛ Ala fɛ ma se tuloba la sa. Ayi. N'i bɛ Ala fɛ, Ala ko n b'i jarabi. Tiɲɛ. Sogo gɛlɛya ye jarabi dɔ ye. Ala ko n b'i jarabi. Naamu. Denko gɛlɛya ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Ala ko n b'i jarabi. Wariko gɛlɛya ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Ala ko n b'i jarabi. Naamu. Fajugu sɔrɔ ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Mansa jugu sɔrɔ ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Denjugu sɔrɔ ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Walejugu kɛlɛ sɔrɔli ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Ayiwa, jɛɲɔgɔn jugu sɔrɔli ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Bana ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Fanda ye jarabi dɔ ye. Tiɲɛ. Nin bɛɛ bɛ Ala ka jarabi la, wa an kura n'a bɛɛ ye. Walahi, siga t'a la. Sabu an bɛ Ala fɛ de. Walahi. An bɛ ka min filɛ, o kaburu ye. Siga t'a O la. ye lahara ye. Walahi. O tɛ diɲɛ ye dɛ. Ayi. Ɔ, n'an bɛ lahara fɛ, gɛlɛya n'an sɔrɔ dɛ. Walahi. N'o tɛ ne yɛrɛ sicogo in yɛrɛ la, n'a y'a sɔrɔ ko diɲɛ ko dɔ don, Naamu. a ne tun b'a fɔ ko n tɛ yan sɔrɔ bi dɛ. Walahi, n sira ni mura de ye na sura foyi kun nana. Siga t'a la. Mɛ dugu tilalen kɔ sa, Naamu. mura de ye minɛ. Walahi. Ɔ, nka o tɛ baasi y'a la dɛ. Ayi. Ɔ, n y'a fɔ Isa ye, n y'a fɔ silamɛden bɛɛ ye. Naamu. N ko mura bɛ ne kɔnɔ, ni ne ye waajuli daminɛ, mura b'i jɔ tabali kɛrɛ la fɔlɔ. Naamu. Ni waajuli banna, a bɛ sɔrɔ ka minɛ. Siga t'a la. N'o tɛ mura tɛ se ka Ala ka diinɛ fɔli bali han. Ayi. Mura kun ka dɔgɔ o la. Walahi. N ko mura ye Ala ka dafɛn dɔ ye. Tiɲɛ. Mɛ Ala mago b'a ka diinɛ de la. Ala y'o de fɔ kira ye. Naamu. Wa a y'o fɔ sahabaw ye. Wa a y'o fɔ Ala ka dafɛn bɛɛ ye. Tiɲɛ. A y'o fɔ jinɛw ye. Ko n ma aw da foyi kama ni bato tɛ. Walahi. O tiɲɛ ye dɛ. Siga t'a la. Ala m'an da foyi kama. Naamu. Fo Ala batoli. Walahi. Lahara don, nin ye dalilu ye. Tiɲɛ. Isa bolo. K'a fɔ ne Isa ye n ka wari ɲini min kɛ, Naamu. n ma fɛn bɛrɛ sɔrɔ. Nka n ye mini min sɔrɔ, Naamu. n ye Ala ka diinɛtigiw déplacer ka na n ka dugu la ka na diinɛ ɲɛfɔ. Tiɲɛ. O ye dalilu dɔ ye dɛ. Walahi. O ye daliluba ye. Siga t'a la. Ɔ, denmisɛnnin min ye balani jeu déplacer ka na n ka dugu la, Naamu. ka na dugu ɲɛnajɛ, ani min ye waajuli déplacer Naamu. ka na dugu ɲɛnajɛ ni Ala ka diinɛ ye, Naamu. Umaru, olu ye kelen ye wa? Ayi, abada. Hali u denw tɛ kelen ye. Ayi. Hali u bɔkolo tɛ kelen ye. U ka kabilaw tɛ kelen ye. Walahi. Walahi, olu ka tabiyaw tɛ kelen ye. Abada. Aw minnu yɛrɛ y'a ka baaraw bila, Umaru, ka tugu anw na, Naamu. k'a faw bila, k'a baw bila, ka diɲɛ musow kɔ, ka diɲɛ denw kɔ, Naamu. ka diɲɛ kabilaw kɔ, ka baara bɛɛ bila ko Ali Sangara an b'i dɛmɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ na. Naamu. Anw tɛ se ka i ta in fɔ dɛ. Nka anw nara la, anw sɔnna tiɲɛ don. Naamu. Anw b'i dɛmɛ an seko bɛɛ la fo ka taa se an ka saya ma. Naamu. Umaru, ni maa ka bɔ diɲɛ na Ala bolo, aw ye belebelebaw de ye. Walahi, siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Sangare. Ɛɛ, maa caman bɛ kulo bɔ ko ni n kun ye kira ye, n b'a kɛ tan. N'a kun ye kira ye, fɔri yɔ. Walahi, foyi. Mɔri yɔ, a tɛ se ka foyi kɛ. Walahi. Mɛ foyi tɛ kira tile la min tɛ ka kɛ bi koyi. Tiɲɛtigiw bɛ nin dugukolo in kan, u bɛ kan ka kɛ walahi. Walahi, a caman. O tiɲɛtigi dɔn t'o d'i ma. Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara. Hayidara. Bɛɛ Madani de kɔni. Hayidara. Walahi, an k'ale ye tiɲɛtigi de ye. A ye tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye. A ye nkalon bi. A ye Ala ka diinɛ kɔrɔta ni Ala ka diinɛ ye. A ye Ala ka diinɛ jɔ ni Ala ka diinɛ ye. Nkalon binna, tiɲɛ nana. Sabu Ala ko Muhamadu, e ma ci ni foyi ye fɔ diinɛ tiɲɛ. Wa diinɛ tiɲɛ mana na, nkalon bɛ bin. Walahi. Nasiri la hakɛ bil hakɛ. Ka tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ. Wala hadi ila siratikal mustaqima. Siratigɛ kanalen, yarabi Ala k'an bila o kan. Amina. An ka belebeleba sa, n'o ye Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara. Hayidara. A y'an bila Ala ka sira kan. A y'an kala Ala ka diinɛ n'a tiɲɛ kan. A y'anw bila diinɛ tiɲɛ sira kan. Anw tugur'o kɔ, anw dar'o la. Wa anw sɔnn'o ye. An ye gileki bɔ ka bila ka diɲɛ minɛ. Nka an bɛ Ala ka diinɛ bara cɛla ka jɔnw ye. Walahi, o ka kan. Ɔ, o la yan'a k'a fɔ n b'a fa, n b'a kɛlɛ, n b'a kɛ tan. A ɲini k'a dɔn jɔnni don. A ɲini k'a dɔn a bɛ mun fɛ. A ɲini k'a dɔn hakilila min b'a la. A ɲini k'a dɔn laɲini min b'a bolo. Walahi, foyi t'anw fɛ diɲɛ na bɛn ni kelenya ni laadiriya ni sabali kɔ. N'o tɛ anw bɛ se fɛn caman na, n y'an ka sew to yen. Ala kama. An y'an ka fangaw to yen Ala kama. An y'an ka dɔnniw to yen Ala kama. An ye Ala ta min dɔn sa ka wuli ka taama n'o k'o yira diɲɛ na. An tɛmɛnen kɔ Ala la. An faw bɛ nɛni, an baw bɛ nɛni. An bɛ dɔgɔya, diɲɛ k'a bɛɛ bɛ d'an kan. Wa an y'o bɛɛ ku, bɛɛ mu an tɔ kun na. Walidenw b'an bolo furu la. Ala yɛrɛ ye denw nɔgɔya an ye, olu b'an bolo mara la. An bɛ jɛ olu bɛɛ kɔ k'olu to Ala bolo. Ka wuli ka diɲɛ minɛ. O tuma ni ɲɔni bɛ diɲɛ na, ne ye jahadi de ye. Kira sallallahu ta'ala wa sallama a ko sahabaw ma ko jahadi u bɔlen kɔ kɛlɛyɔrɔ la, ko nɛni kɛlɛ kɔfɛ, Badiri kɛlɛ kɔfɛ, Taifa kɛlɛ kɔfɛ, Mudalifa kɛlɛ kɔfɛ, a kira ko sahabaw ma ko jahadi nɔgɔyara sa. Ko mɛ k'a ka dɔn ko nin jahadi in tɛ jahadi ye koyi. Ko jahadi ba bɛ nalen, k'o jahadi ka jugu ni Badiri kɛlɛ jahadi ye. Sahabaw ko kira ma ko naam. Kira k'u ma ko jogo kɛlɛ bɛ nalen, k'o ka jugu a bɛɛ ye. Ni min ye npanmuru kɛlɛ ye, n'i ma don Ala ka diinɛ na min fa. Mɛ dɔ nin ye jogo kɛlɛ ye, i jogo ɲa n'o tɛ ye kafiri. Fara walimuso la n'o tɛ ye kafiri. Fara jɛnɛya la n'o tɛ ye kafiri. Fara boliso la n'o tɛ ye kafiri. Fara janfa la n'o tɛ ye kafiri. Fara hasidiya la n'o tɛ ye kafiri. Bɛnzɔnkɔniya dabila. K'i badenw bɛɛ k'u dɛmɛ i seko da la. Hinɛ mɔgɔw la i ka tiɲɛ fɔ Ala ka jɔnw ye. Awɔ, i bɛ wele ko jogo kɛlɛ. O ka jugu Badiri kɛlɛ ye dɛ. Nin t'an y'a la wa? Jamana tiɲɛna bi dɛ. Jogow tiɲɛna bi dɛ. Maraw tiɲɛna bi dɛ. Kabilaw tiɲɛna bi dɛ. Ɔ nin sigiyɔrɔ in na sa, jamana minnu tulo b'an na, an bɛ min kalama, jamana 70 ani jamana 3, olu bɛ direct la, olu tulo b'an na, u ɲɛ b'an na. Dɔw tulo b'an na Facebook kan, dɔw tulo b'an na YouTube kan, dɔw tulo b'an na Google kan, dɔw tulo b'an na ayiwa WhatsApp kan, dɔw tulo b'an na réseau wɛrɛ la, WeChat kan ani Twitter kan. Olu bɛɛ lajɛlen tulo b'an na diɲɛ kɔnɔ. An ka foli ani barikada ni waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Walahi o ka kan. An baden minnu fana bɛ wajuli kasɛtiw tɛmɛ arajow la ani telew la ani yɔrɔ wɛrɛw la min t'o si ye, an tɛ min kalama, an bɛ min kalama, an ka foli ani barikada b'u ye. O ka kan. An baden minnu bɛ wajuliw bila net kan, internet fɛ, k'u publier, k'u partager, k'u aimer, k'u commenter, an b'u fo k'u barikada. O ka kan. Kana ɲinɛ fana dɛ. An baden minnu b'an fa nɛni, k'an ba nɛni, k'an dɔgɔya, ka diɲɛ k'a bɛɛ d'an kan, Umaru, an b'u fo. O ka kan. Ko jɔn bɛɛ n'a ka baara don. O don. Maanin den tɛ se ka maaba bonya. Nka maaba den tɛ se ka maa dɔgɔya. Abada. Ɔ minnu ka baara y'an nɛnini ye, u ka wa ma k'o bɛ da kɔrɔ la, da kura tɛ. Kira dɔgɔyara, kira tɔɔrɔla, kira ɲanina. Ni ne ko n bɛ kira fɛ, ne bɛ ka aw dege kira ko la. Tɔɔrɔ min bɛ da ne kan, fo ne k'o ku. Gɛlɛya min bɛ da ne kan, fo ne k'o ku. Nkalon min mana da ne la, fo ne k'o mun dɔn kun. Walahi. O tuma an b'o fo k'u barikada. O ka kan. K'u waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Ka dugawu kɛ bɛɛ ye. K'a ɲini bɛɛ fɛ. An ka jamana, an bɛ dugawu k'a ye. O ka kan. Mali, an tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ. Ayi. Jamana ye Mali de ye. O don. Wa an b'a fɛ dɛ. Walahi. Faama ta tɛ, président ta tɛ. Ayi. Mori ta tɛ, wajulikɛla ta tɛ. Jamanadenw ta ye Mali ye. Walahi. Mali lafiya, an b'o ɲini Ala fɛ. Kɔrɔnfɛla basigi, an b'o ɲini Ala fɛ. O ka kan. Tilebin basigi, an b'o ɲini Ala fɛ. Bani ni baba ni Mali fan bɛɛ ka basigi, an b'o ɲini Ala fɛ. Walahi. N y'o fɔ a ye, n bɛ segin a kan dɛ. A kana a ka faamaw daga. Ayiwa. Ni faama ye ɲuman kɛ, a y'o fɔ. N'a ye juguman kɛ, a y'a ladi, a k'a bilasira, a ka dugawu k'a ye. N'a kana daga dɛ. Ayiwa. Sabu n'i ko faama ma ko Ala k'i ta tiɲɛ, n'a ta tiɲɛna k'a to k'i mara, a b'e ta tiɲɛ. Siga t'a la. A kana faamaw daga. Ayiwa. Aw kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ a yɛrɛ ye. An bɛ se ka ɲuman sɔrɔ cogo di ka sigi jamana kunna, o ka se ka jamana bɔ bolo la. A b'o fɛɛrɛ tigɛ. Ayiwa. Mɛ ɲɛna k'a kɛ maa dɔgɔ ni maa nɛni ye. A ye ko wɛrɛ kɛ dɛ. Ayiwa. Maa b'a yɛrɛ kalama, o tɛ sɔn fiyewu ka denbayatigi yɛrɛ dɔgɔya jango ayiwa faama. Siga t'a la. Faama b'an kunna. An t'i siran u ɲɛ, u t'an balo yɛrɛ. Ayi. Anw de b'u balo. Walayi. Nka an b'u bonya sabu Ala y'u bonya. An b'u bonya sabu kira y'u bonya. Wa silamɛya ko an k'u bonya. Mɛ o kɔrɔ tɛ an ka tugu u la tiɲɛni na. Ayi. O kɔrɔ tɛ an k'u dɛmɛ tiɲɛni na. N'o tɛ cɛ min bɛ tamakiya tiɲɛ fɔlɔ la faamaw ɲɛna. O t'an karamɔgɔ n'a ka kalanden n'a dɔnnibaa si ye. Abada. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ diɲɛ na, n'i bɛ karamɔgɔ Hayidara dɔn, bɛɛ b'a dɔn ni tiɲɛ fɔ ye. Walahi. Faamaw ni fantan bɛɛ ɲɛna. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ ko n dalen bɛ Hayidara la, n bɛ tugu Hayidara kɔ ni tiɲɛ ye. N'o wulila ka diɲɛ minɛ, n'o siranna faamaw ɲɛ, ɲamuma o tɛ Hayidara nɔfɛ dɛ. Siga t'o la o. Ala k'an bɛ sawaba ma. Ami. O la an bɛ kulu walaw kalan ɲɔgɔn fɛ. Siɲɛ 3. O ka kan. An bɛ bisimilahi rahmani rahim bila bɛɛ ɲɛfɛ. K'a ɲini Ala fɛ. Ayiwa Ala k'an lakana. K'a ɲini Ala fɛ. Ala ka taa n'an ɲuman ye voyage la. Ka segin n'an ɲuman ye. K'a ɲini Ala fɛ, an bɛ fɛn min ɲini jamana ka lafiya la, jamana ka kisi la, jamana ka tanga na, k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o sabati an ye. K'a ɲini Ala fɛ, Farigan minnu bɛ an baden silamɛw la dugu ni bange la yɔrɔ o yɔrɔ la k'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka kɛnɛya sabati bɛɛ lajɛlen ye yarabi furuko Ala k'u basigi musoko Ala k'u nɔgɔya cɛko Ala k'u nɔgɔya den barikama cɛ n'a muso Ala k'a nɔgɔya yarabi Ala ka baarako sabati Ala ka samiya diya sɛnɛkɛlaw la yarabi baganmara Ala ka baganmara nɔgɔya u ye mɔnikɛlaw Ala ka mɔni diya u la jagokɛlaw Ala k'a diya u la minnu bɛ aventure la yarabi Ala ka tɔgɔ diya u la minnu bɛ taama la Ala ka taama diya u la kanu caman sɔrɔ kira yɛrɛ bonya kama aw yɛrɛ hɔrɔma kama sallallahu rasulullah ayiwa bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad amin ya rabbi Ayo kalifa alama Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama alina ka jama kulu kalifa alama Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama wajulula jama kulu kalifa alama Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Bamakɔ ni koro furajɛ kɔnɔ Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Bamakɔ ni koro furajɛ ka jan Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Bamakɔ ni tan furajɛ kɔni ka jan Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama ka to jamana furajɛ ka jan Allah tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Bamakɔ ni ɲaso furajɛ ka jan Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Bamakɔ ni bilase furajɛ ka jan Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ayo kalifa alama Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ala ali bi jadi mina Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ali bi jadi mina Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ali bi wajulu dunanba min kɛ Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ali bi Ala ka kumakan min fɔ Allah ka tani ka segin Ali ti faama sago kuma min fɔ Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ali tɛ mori jugu dun kuma fɔ jan Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ali tɛ subaga jugu dun fɔ Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ali tɛ dugutigi jugu sago fɔ Allah ka tani ka segin nɔgɔya Ali tɛ faama jugu sago fɔ Allah ka tani ka segin nɔgɔya anw y'aw kalifa alama Ala ka tani ka segin nɔgɔya An y'aw kalifa alama Ala ka tani ka segin nɔgɔya Anw b'aw kalifa alama bonya ji ni segin cɛ kɔnɔ Ala ka tani ka segin nɔgɔya Ali bɛ duguta o duguta kɛ jan Ala ka tani ka segin nɔgɔya Koro dugu misɛn kɔnɔ Ala ka tani ka segin nɔgɔya Ali bɛ wulibali di misiri kɔnɔ Ala ka tani ka segin nɔgɔya O ti ɲɛ mi kalifa o Ala ma Ala ka tani ka segin nɔgɔya Ali tɛ alimami jugu sago fɔ Ala ka tani ka segin nɔgɔya O ti ɲɛ n'aw mi kalifa Ala ma Ala ka tani ka segin nɔgɔya Wajulila dɔw bɛ kɔlɔsi jugu mara Ala ka tani ka segin nɔgɔya Olu ɲagala ye wajulula sɛbɛ de ye Ala ka tani ka segin nɔgɔya O ti ɲɛ na mi kalifa Ala ma Ala ka tani ka segin nɔgɔya O ti ɲɛ n'aw mi kalifa Ala ma Ala ka tani ka segin nɔgɔya nɔgɔya. Ali seti kɔrɔ ti sigi ɲɛ jan. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Walayi seti mori jugu ɲɛ jan. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Se bɛ tigi ye mo faama Ala de. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Anw b'aw kalifa Ala ma Ali, Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. An b'aw kalifa Ala ma, Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Anw b'aw kalifa Ala ma, Ali Sangare b'i ka jadi tama min kɛ. Ala k'o taa ni ka segin nɔgɔya. I m'a ye Ali bɛ Mali ni Burukina cɛ la. Ala k'o taa ni ka segin nɔgɔya. Ali bɛ Mali ni Senegali cɛ la. Ala k'o taa ni ka segin nɔgɔya. Ali bɛ Mali ni Laginɛ cɛ sama. Ala k'o taa ni ka segin nɔgɔya. Ali Sangare bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ la. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Ali bɛ duguba caman caman ta. Ala k'o taa ni ka segin nɔgɔya. Ali bɛ dugu misɛn caman foroki ta. Ala k'o taa ni ka segin nɔgɔya. A bɛ kungobaw ni duguba kɔnɔna na. Ala k'o taa ni ka segin nɔgɔya. O ti ɲɛ f'anw bɛɛ k'i kalifa Ala de ma. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Anw b'aw kalifa Ala ma, Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. An b'aw kalifa Ala ma, Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. An b'aw kalifa Ala ma, Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya.